Alahu taala fɛ ka bɔ sɛtanɛ danganen tɔɔrɔ ma. An b'an sindi ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Suratu tawba nɔfɛ tugu don tako filanan. Lujura gosilaw nana kabini kɛrɛfɛ arabuw la, tari jɛnna d'u ma. Mɔgɔ minnu ye Ala ni kira nkalontigiya, olu y'u sigi a n'a ka kira. Nka fɛn bɛna maa sɔrɔ u la minnu fitiriwaleyara, ɲangatara alimun min ka jugu, min bɛ maa dimi. Wa jaa al mu'azzaruna, mu'azzaruna al aslu wa jaa al mu'taziruna. O tuma na u ye taw bɔ a la k'a kɛ mu'azziruna ye, ko mɔgɔw nana i n'a fɔ minnu banna ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ani kɛlɛ labɛnnen ka f'u ka taa. Yɛrɛ ɲininaw nana, mu'azzirunaw de ye olu ye. U nana u ka luzura fɔ. Yɛrɛ ɲinina de kɔrɔ ye, a fɔra ko sini aa ko misiri baara bɛ yen, ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri baara la. Bɔn, ansaru ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen, olu de baarako ɲɛmɔgɔ b'u bolo. Quartier dɔw mɔgɔw bɛ se ka na: a anw tɛna se ka yaala koyi, nin ko in b'an bolo, nin ko in b'an bolo. Tuma na u b'a fɔ: a o ye tiɲɛ ye, aw k'o kɛ, aw kana yaala. O tuma na waja al mu'azzaruna, yɛrɛ ɲininaw nana u yɛrɛ ɲini jihadi la kira fɛ, minal a'rabi, kabini burusi kɔnɔ larabuw la, liyu'zana lahum, tari jɛnna d'u ma. Tuma na olu minnu nana, o tun ye tiɲɛtigiw ye. U nana ka n'u ka dɔrura fɔ Ala kira ye sallallahu alaihi wasallam. Ɔ, dɔw ko ko Bani Asadu de kun don ani Ghatifan, degun kun b'u kan, sow kun bɛ bin u kan, o n'a ɲɔgɔnnaw, tɔɔrɔ kun b'u kan quoi. U kun tɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ in na, walima u bɛ taa ni degun ye. U nana degun jira kira la, kira sɔnna, kira ye yamaru d'u ma. Waqa'ada lezina kazabulaha, mɔgɔw tilala ka far'u kan ka ban ka taa k'u sigi galo kan, minnu ye Ala nkalontigiya a n'a ka kira. O tuma na u ye Ala ni kira nkalontigiya mun na? U ko k'u ye limaniya jɔn ye, k'u ye silamɛ ye, k'a sɔrɔ silamɛw tɛ. Tuma na ni balawu nana dɔrɔn, ni silamɛ y'i kɔtɔrɔmabɔ, o kɔrɔ ye i ka silamɛya ye nkalon de ye. Ni tɔɔrɔ nana, a bɛ wajibiya de ye silamɛ ka y'a cɛmancɛ la Ala tɔgɔ la. Ɔ, nka n'e k'i ye mumini ye, k'u ye silamɛ ye, degun nana dɔrɔn, e seginna i kɔ, o b'a yira e ye nafigi de ye. O tuma na Ala ko waqa'ada lezina kazabulaha wa rasulahu, mɔgɔw y'u sigi ka fara mɔgɔ ninnu kan minnu ye Ala nkalontigiya n'u ka silamɛya ye, ka Ala kira nkalontigiya n'u ka silamɛya ye, silamɛw tɛ. Sayusibu lezina kafaru minhum azab, nka minnu kɔni, mɔgɔ minnu tora yen, a la fitiriwalew, minnu ye fitiriwaleya kɛ ka to yen, jɛn dira minnu ma, ko tɛ dɛ, parce que jɛn dira a caman ma quoi. Hali ni min ta ye nkalon ye, jɛn dira a caman ma. Tuma na Ala ko yan sa: sayusibu lezina kafaru minhum azabun, minnu kɔni ta ye nkalon ye u cɛ la, n'olu ye kafiriw ye, ko ɲangata bɛ n'u sɔrɔ dɛ, alimun, ɲangata min ka jugu, n'a bɛ maa dimi. Naam. A ko a wajibiyalen tɛ maa lafulenw kan, wa kɛlɛ wajibiyalen tɛ banabaatɔ kan, wa kɛlɛ wajibiyalen tɛ mɔgɔw kan, la yajiduna, mɔgɔ minnu tɛ sɔrɔli kɛ fɛn na, yunfikuna, n'u b'o nafakati kɛlɛ la, jurumu na, n'u y'u kɔnɔna jɛya Ala ye, wa rasuli, a n'a ka kira, a tɛ ɲɛnikɛlaw kan, min sabilin, jalaki yɔrɔ si la. I k'a dɔn Ala, Ala ye yafa masa ye, rahimun, a bɛ hinɛ olu la. A ko cogo di? Laysa ala du'afa jihadun, jihadi wajibiyalen tɛ mɔgɔ lafulenw kan. Mɔgɔ lafulen, o kɔrɔ i n'a fɔ cɛkɔrɔni. N'i kɔrɔla ka se yɔrɔ dɔ la, fanga t'i la bilen, jihadi kɛli bɛ gɛlɛya, walima bana y'i degun, i n'a fɔ cɛkɔrɔninw ni mɔgɔ lafulenw quoi, o n'a ɲɔgɔnnaw, kɛlɛ wajibiyalen t'olu kan. Wala alal marda, bana ye minnu dɛsɛ, i n'a fɔ fiyentɔ, mɔgɔ min tɛ yeli kɛ. O tuma na sariya la, kɛlɛ wajibiyalen tɛ fiyentɔ kan. O tuma na mɔgɔ min sen man ɲi, n'a tɛ se ka jɔ, ou bien a sen ka ɲi, a bolo man ɲi, a tɛ se ka bamuru ta, bon, kɛlɛ wajibiyalen tɛ banabaatɔ kan. I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn, bana si o si, nka min bɛ maa dɛsɛ kɛlɛ la de ko don. Wala ala lezina la yajiduna ma yunfikuna, nka wajibiyalen tɛ maa fana kan, maa min ka kɛlɛ labɛn o se ti e ye, ka bamuru san ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la, e tɛ se ka so ɲini walima ka fali ɲini ka yɛlɛ o kan, o se t'i ye, surafana t'i bolo ka taa. O tuma na kɛlɛ ti wajibiya e kan fɔ ni maa y'i dɛmɛ na. Harajun, jalakilila, bimana ismun, jurumu, jurumu t'o tigiw kan. Nka a sariti ye dɛ, iza nasahu, n'u y'u kɔnɔna jɛya, lillahi, ala ye, wa rasulihi, a n'a ka kira, k'u kɔnɔna jɛya ala n'a ka kira ye. O kɔrɔ de ye, olu minnu bɛ to dugu kɔnɔ yen, n'u tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la, o tuma na u ka u yɔrɔ janya ka bɔ irijafu ma, i n'a fɔ ka gɛrɛ mɔgɔw la. Ee, u ko ko se kɛra silamɛw na koyi, sotigi dɔ tɛmɛna, u ko k'u y'u fa fa cogo jugu la, ka mɔgɔw hakili wuli, walima ee, u tɛ se ninnu na koyi, ee, jama in ka ca dɛ, ninnu ka kɛlɛminɛ ka ca silamɛw ta ye, c'est à dire ka mɔgɔw hakili wuli. O tuma, ahan ahan aha aha bihim aha, ayiwa, alhamdulillah, wala o de ye nin ye tan. Iza nasahu lillahi wa rasuli, n'u kɔnɔna jɛyala ala n'a ka kira ye, u ma kuma jugu fɔ, u ma mɔgɔw bagabaga, kɛlɛdenw fana muso minnu bɛ yen, u ma se olu ma, o n'a ɲɔgɔnnaw quoi. Nka n'u kɔnɔna jɛra dɔrɔn, jurumu t'u kan, parce que dɛsɛ de don. Ahan, jurumu si tɛ ɲɛnikɛla kan, wa ala ye yafa masa ye, ala bɛ hinɛ fana se tɛ minnu ye. Naam. Wala ala lezina, jurumu tɛ maa fana kan, n'u mɔgɔ minnu tuma min na u nana e ma, u yi k'u ka kɛlɛ surafana, e ko ma ne ti fɛn sɔrɔ bi n bi min kɛ k'aw ka kɛlɛ surafana. Olu y'u kɔ don ka sɔrɔ u ɲɛkisɛw sa tafidu, a bɛ ka ka toni tonini kɛ ɲɛji la, hazanan, mɔnɛ kama, ko ko olu ma fɛn sɔrɔ, yunfikuna, u bɛ min don kɛlɛ in na. Ya isa aa, ko a tɛ mɔgɔw fana kan minnu nana ye Muhamadu yɛrɛ yɔrɔ la, ko Madinaka cɛ 7 farala ɲɔgɔn kan ka dusu k'u ka taa kɛlɛ kɛ, ɔ, k'u ka taa kira yɔrɔ la, a ka kɛlɛminɛnw d'u ma. Ɔ, tuma min na n'u nana kira yɔrɔ la, wala ala lezina izama atawuka litahamilahum, wa jurumu tɛ mɔgɔw kan minnu nana e Muhamadu yɛrɛ yɔrɔ la k'i k'u u ka kɛlɛ labɛn, c'est à dire k'u k'u labɛn kɛlɛ kama. Kulta, e k'u ma, la ajidu ma ahamilukum alayhi, kɛlɛ labɛnnan tɛ ne bolo aw ye, a tɛ ne Muhamadu yɛrɛ bolo k'a kɛ aw ye. Ɔ, o tuma na e y'o f'u ye min kɛ, tawalla, u y'u kɔ don ka bɔ e fɛ yen, wa ayunuhum, ka sɔrɔ u ɲɛ, u ɲɛkisɛw, tafidu, o bɛ ka ka suurili kɛ, mina damu i, ɲɛji la, hazanan, mɔnɛ kama, c'est à dire u hujinina quoi, k'a fɔ olu ma se ka taa ni kɛlɛ in na, a se foyi t'u ye, u kasira ko olu ti foyi sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ labɛn ni min ye ka kɛlɛ kɛ. Aa, o ma bɛn u ma. Ɛ, dɔw bi a ɲini k'olu ti taa, se bɛɛ b'u ye, u banna, mais dɔ bi kasi a ɲɛji la sentanya kama, ale ma se ka taa. Mɔgɔ ye kelen na. Innama sabilu, mɔgɔ de bɛ minɛ nin ko in na, walima jurumu bi sɛbɛn maa ye, o bɛ mɔgɔw de kan minnu nana yɛrɛ ɲini kɛ e fɛ, k'a sɔrɔ olu fɛntigiw don, u jɛnna n'a ye k'olu ka kɛ ma'al khawalifi, taabaliw kan. Ala ye datuguli kɛ o nafigi ninnu dusukun na, olu tigitigi, olu ti silamɛ ko in faamu, u ti jihadi in faamu, nafa min b'a la, jɔyɔrɔ min b'a la, sedusu ye min ye Ala bolo, ani jihadikɛla yɛrɛ valeur ye min ye Ala bolo, ninnu tɛ se k'o dɔn fo k'u sa. A y'o fɔ cogo di? A ko jurumu bɛ mɔgɔw de kan, yasta'zinunaka, minnu bɛna u yɛrɛ ɲini e fɛ, wa hum aghniya'u, k'a sɔrɔ u kaarilen don fan bɛɛ fɛ. Bana t'u muso la k'u b'o kɔrɔ, u den bananen tɛ k'u b'o kɔlɔsi, u siran tɛ son ka nali ɲɛ, wa se b'u ye k'u yɛrɛ sɔrɔ fana ka kɛlɛ kɛ. Aghniya, u kaarilen don fan bɛɛ fɛ. Radu, u jɛnna n'a ye, bi an yakunu minal khawalifi ma'al khawalifi, u y'a kanu de u ka fara taabali ninnu kan. Al khawalif, komi n y'a fɔ a ye kunu, o de ye musow ye ani denmisɛnninw ni cɛkɔrɔninw minnu tɛ se ka taa kɛlɛ la, a bɛ fɔ olu ma khawalif. Mais khawalifu yɛrɛ asulu ye pied de ye, ko komi o ti bouger, o tuma na u ye o istiara ni k'a kɛ minnu tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la. Tonkɔ kuma ɲɛna. Ala ye kafiri nafigi ninnu dusukun datugu, fahum la ya'lamuna, u ti foyi faamu. Naam. Ya'taziruna, u bɛna yɛrɛ ɲini kɛ aw yɔrɔ n'a segira ka bɔ kɛlɛkɛ yɔrɔ in na. Muhamadu, a f'u ye, a kana yafa ɲini kɛ, danaya ti bɔ anw yɔrɔ ka se aw ma kun. Tiɲɛ yɛrɛ la, Ala y'an kunnafoni aw ka lahalayaw la, nka a y'a da de, Ala bɛna a ka baara in ɲɛ, kira bɛna tiɲɛtigiw ye. O kɔfɛ, aw bɛɛ bɛna segin ni ka taa ko dogolen dɔnbaa ma, dati ani kɛnɛkanko dɔnbaa. Ala bɛna taa bɛɛ kunnafoni fɛn na aw kun kɛra taamaluna, a b'o min baara. I y'a ye sa, yataziruna ilaykum, ni aw Mamadu n'aw bɔra kɛlɛyɔrɔ la, nafigi ninnu se bɛ minnu ye, n'u banna, u kamana gannen bɛna k'u bɛna luzura gosi kɛ aw ye k'a fɔ: ɛ Mamadu, i mana ye, anw ma taa, ɛ a kɛra mɔnɛ ye koyi, so de ye n den ben, maa si t'a dɔn a bɛ bɔ a la, nin ko in de kɛra tan, ne muso kɔnɔma de kun don, a dɛsɛra ka jigin. C'est à dire u bɛna quoi, yataziruna ilaykum, u bɛna ni dalilu bɛɛ ye pour que k'aw lajɛ. Iza rajatum ilayhim, n'a ɲɛnama segira kɔni, parce que u bolo a bɛɛ bɛ sa yen, nka n'a segira a n'a fɔ k'aw mɛn, o b'a yɛrɛw kabakoya. Nafigi ka baara ye nin de o. Muhamadu, nka e k'a fɔ sa, la ta'taziru, ayi, a kana bɔ yɔrɔ ɲini bi, a kana fɔ a bɛ luzura gosi. Lan nu'mina lakum, anw ti da aw la kun. Kad nabana Allahu min akhbarikum, gundo o gundo b'a ka ko la, Ala y'a bɛɛ fɔ ni Muhamadu ye. An t'an da o la bilen, nka Ala bɛna a ka baara ye. O n'a sɔrɔla a ye nafigiw kafiriw de ye, walima tiɲɛna degun bɛ min kan, Ala bɛna a ka baara ye. Diɲɛ da tɛ nin ye. O wa rasulu, kira bɛna tiɲɛtigi dɔn aw la. O segin, a bɛna segin saya kɔfɛ, ila alimil ghaibi, ni ka taa gundo dɔnba Ala ma, wa shahadati, ani kɛnɛkanko dɔnba Ala, a bɛna segin o ma. Ala bɛna taa o kunnafoni tigitigi, bima, ni fɛn, kuntum, aw kun kɛra ta'maluna, a b'o min baara. Naam. Sayahalifuna, mɔgɔ bannen ninnu minnu sɛbɛkɔrɔ kale, bilahi, u bɛn'u kale Ala la, u bɛn'o kaleni kɛ aw ye n'aw kɔni segira ka t'u ma, ko a k'a kɔ don ka b'u ma ni jalakili ye. A y'a kɔ don ka b'u ma. Nafigi ninnu, rijisun, setanɛ ka nɔgɔw don, taafa si t'u la ni jahanamɛ tɛ, sara de don ka d'a kan kanu mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɛra yakisibuna, u b'o min baara. Mana Ala ko cogo di yan? Sayahalifuna, u bɛna t'u sɛbɛkɔrɔ kale, u b'u kale Ala yɛrɛ tigitigi la aw ye. N'a ɲuman segira ka t'u ma kɔni, ko aw k'a kɔ don ka b'u jalakili n'u lebuli ma, faaridu anhum, a y'a kɔ don ka b'u ma, innahum rijisun, nɔgɔw don, nɔgɔw don, wa ma'awahum jahannama, wa taafan si t'u la ni jahanamɛ tɛ. Jazaan, sara dafalen de don, bima kanu yakisibuna, u ka baara min n'u y'o kɛ dɛ, u bɛ sara n'o de. Tuma na alijinɛ fana bɛ sɔrɔ n'i ka baara sara de, jahanamɛ bɛ sɔrɔ n'i ka baara sara de. Tuma na Ala ka ɲuman kan la. Naam. Yahalifuna, jahanamɛden ninnu, n'o ye nafigiw ye, u bɛn'u sɛbɛkɔrɔ kalenkun aw silamɛw ye, tara na jɛn u ma. Ni aw jɛn'u ma, i k'a dɔn Ala, Ala ti jɛn fiyewu jamakulu kɔni ma, alifasikina, jamakulu min kɛra tiɲɛnikɛla ye. Ayiwa, a ɲɛna. Yahalifuna lakum, u bɛn'u kale aw ye, litardaw anhum, tara na jɛn u ma. O tuma na, fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasikin. Komi nin yɔrɔ in, ale tafsiri ka jan dɔɔni, parce que fɛn damadɔ de ɲagaminen don. O de la sisan u nana jɛn ɲini kira de fɛ. Nka nin yɔrɔ in na, Ala ko yahalifuna lakum litardaw anhum. Bon, irida anhum, o ti jama bolo, o bɛ kira de bolo yan. Ɔ, mais irida wɛrɛ bɛ yen, parce que tuma min na n'o kɛra, kira ko k'u kɔnɔyɔ, k'u kɛlɛ, bɛɛ ka ban u la. Ɔ, bɛɛ y'u kɛlɛ ka ban u la. Bon, n'u ye silamɛ minnu ye, u b'u kale olu ye. A lajɛ, ne tun bɛ se ka taa wa? E tɛ ne yɛrɛ dɔn. Ne muso kɔnɔma, maa si t'a dɔn a bɛ bɔ a la, maa bɛ se ka bɔ o kɔrɔ. N'o kɛra dɔrɔn, o tigi dusukun bɛ magaya. Aa, u b'a fɔ tiɲɛ na, degun kun b'i kan. Ça fait u ye i jija fo ka mɔgɔw hakili sɔrɔ, ka u ka hakililaw di. Bon, minnu fɔra k'u k'u kɔnɔyɔ, mɔgɔ dɔw commencera ka segin ni u ka fɛngɛ ye. Bon, o tuma na, Ala ko fa in tardaw anhum, n'aw jɛn'u ma, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasikin. Hali n'aw jɛn'u ma k'u ka kuma ye tiɲɛ, ne Ala t'i jɛn tiɲɛnikɛla ma abada, sabu n b'u dɔn. Naam. El arabu, ɔ, u kɔni ko ten k'o ye burusi kɔnɔ arabu ye. An yɛrɛ b'a fɔ ten parce que arabu ye siya caman de ye. Ahan, arabuw ye siya caman de ye, kabilaw don. Siya siya yɛrɛ ka ca arabuw la, k'a sɔrɔ a bɛɛ ye arabu ye. O ti kabako ye. N'an ye marakaw ta sisan, siya ka ca marakaw la, k'a sɔrɔ a bɛɛ ye maraka ye. Maraka min minnu sigira surakaw fɛ yen, o bɛ kɛ suraka marakaw de ye. Minnu sigira bamananw fɛ yen, o ye bamanan marakaw de ye. Dɔ ɔhɔn, marakafinw. Bon, dɔ wɛrɛ tɛ o, c'est à dire a bɛɛ ye marakaw de ye, mais sigiyɔrɔ sigiyɔrɔ, o b'u yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ fo dɔw ti marakakan yɛrɛ mɛn fiyewu. O tɛ tiɲɛ ye? Bon, arabuw fana bi ten de, u ka ca, hali u ka kumakanw ti kelen ye. I y'a ye, hali u ka kumakanw, tuma dɔw la u ka kumaw lahaja yɛrɛ, c'est à dire k'a sɔrɔ u bɛɛ lahaja kelen de fɔ. I n'a fɔ Makan, i y'a dɔn, u bɛɛ bɛ lahaja kelen fɔ, mais i bɛ taa sɔrɔ Makan kabila dɔ bɛ yen, olu ka lahaja différentnen don ka bɔ kabila wɛrɛ la. Ahan, ayiwa, ayiwa, alhamdulilayi, ɛtifaw, ayiwa, bien, voilà. Bon, sisan arabuw fana bi ten de. O tuma na sisan, tafsirikɛla dɔ b'a fɔ o arabuw weletɔ ko el arabu, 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 arabuw jamuw de don, k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ arabu kelen ye, el arabu. Mais o man di arabu yɛrɛ ye kosɛbɛ. Arabu ti sɔn ko a el arab, k'o tɛ arabuw ye dɛ, k'o ye burusi kɔnɔ arabuw de ye. Voilà, ko parce que min fɔr'u ma, o ma ɲɛ. O tuma na, a kɛra burusi kɔnɔ arabuw ye. Bon, d'accord, burusi kɔnɔ arabuw don. An b'a f'u ta fɔcogo la, burusi kɔnɔ arabu, olu ka kafiriya cɛ ka jugu, wa nifakan, u ka nafigiya dansago na. Ajidaru, o de ka kan wa Wa ajidaru, a ka kan n'u ye dɛ, u kana dɔnniya kɛ hududa ma fɛn danw na, Ala y'o min jigin ala rasuli, a ka kira kan. I k'a dɔn Ala, Ala ye dɔnni masa ye, kiiti ɲuman tigi don. Kumana a ko cogo di? A ko ɛl arabu, a ko i k'a dɔn burusi kɔnɔ arabu, ashaddu kufran, olu ka kafiriya ka gɛlɛn kojugu ka tɛmɛ arabu tɔw kan. Kuma kɔrɔ y'o de ye, olu ka kafiriya ka jugu ka tɛmɛ arabu kafiri tɔw kan. Wa nifakan, u ka nafigiya ka jugu ka tɛmɛ arabu nafigi tɔw kan. Wa ajidaru, a ka kan n'u ye dɛ, an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, Ala ye fɛn min jigin a ka kira kan, a ka kan u kan'o dɔn, a ka kan u kan'o dɔn, parce que a fɔra u ka taa jihadi la, nafa min bɛ jihadi la, karama min b'a la, o bɛɛ fɔr'u ye, nka o bɛɛ k'u ma sɔn. O tuma na a ka kan u kana Ala ka kiiti dɔn, a ka kan u kana kira ka kiiti dɔn, a ka sariyaw n'a ka kiitiw. Walahu alimun hakimun, nka Ala ye dɔnni masa ye, hakimun, a ka kiiri cɛ ka ɲi, ale de b'a ka jɔnw dɔn na. A bɛ larabu ninnu na mɔgɔ la sa, ma o bɛ fɛn minɛ, a b'o min nafakati kɛlɛ la k'o kɛ pɛridi ye, o bɛ tila ka kɔnɔni kɛ fana aw silamɛw la, balawu jigindaw la a b'u yɛrɛ kan, aa ɲangata yɛlɛmɛni b'u yɛrɛ kan. O i k'a dɔn Ala, Ala ye mɛnni masa ye, dɔnni masa don. E y'a faamu? Wa minal a'rabi man yattakhizu ma yunfiqu maghraman, ko a bɛ arabu burusi kɔnɔ arabu ninnu na, u bɛ fɛn min ta ka di kira ma ko nin kɛ ka kɛlɛ labɛn, walima u yɛrɛ b'u u ka nafolo min bɔ ka taa bamuru dilan k'u ka surafana labɛn, k'u b'o filɛ maghraman, pɛridi ye, ko nin ye nafolo tiɲɛ de ye, nin ye kasara de ye quoi, k'an ka wari cɛ ka taa di kira ma, k'an ka wari ta ka taa don bamuru la ko an bɛ taa kira dɛmɛ kɛlɛ la, ko u b'o baara min kɛ, ko u b'o filɛ de maghraman, k'o ye pɛridi ye. Naam, wa yatarabbasu bikum, wa yatarabbasu bikum, wa nafigi ninnu bɛ ka ka makɔnɔni kɛ aw de la, ɛ dawa'ira, balawu cunkan na, u sigilen don, u ma taa nin kɛlɛ yɔrɔ in na, ne ma d'a la u bɛ segin, u b'u bɛɛ fa ye sen. O tuma na u bɛ ka ka balawu jiginni de kɔnɔ aw kan quoi, mais ka sɔrɔ ni seli welela, olu de bɛ aran fɔlɔ la. Tari i m'a faamu de, nka u bɛ fɛ ka kira ka halaki de. Alayhim da'iratu su'i, a ko balawu ni masiba a cunkan b'olu de kan, a tɛ taa k'olu de dan, a b'u bɛɛ halaki. Wallahu samiun alimu, Ala ye mɛnni masa ye, dɔnni masa don. A bɛ nin larabu kofɔlen ninnu na mɔgɔw la, olu dalen bɛ Ala la, u dalen bɛ lahara la, olu bi fɛn minɛ, u b'o min di Ala ka sira kan, o b'u surunya Ala la, Ala yɔrɔ, wa salawati rasuli, ani alakira ka dugawu. I k'a dɔn alakira ka dugawu o ye surunyafɛn ye mɔgɔ ninnu ye, Ala bɛna u don a ka hinɛ na, n'o ye alijinɛ ye. I k'a dɔn Ala yafa masa don, masa in bɛ hinɛ. Maa bɛ burusi kɔnɔ arabu ninnu na, aa o dalen don Ala la dɛrɛ, o c'est à dire u bɛ seli quoi, u bɛɛ de bɛ seli, min dan bɛ Ala la, min dan tɛ Ala la, a bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ. Ɔ mais a ko maa bɛ arabu burusi kɔnɔ arabu ninnu na minnu dan bɛ Ala la tiɲɛ yɛrɛ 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 la, wa u dan bɛ Ala kira la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ko kira don, naam, wa u dalen bɛ lahara don la, wa u bɛ min nafakati ka kɛlɛ dɛmɛ. Walima ka hidiya dɔ bɔ, walima ka ɲumanya dɔ kɛ silamɛya la, u b'o filɛ de kurubatin, k'o b'u surunya Ala la. Dɔ ninnu b'a filɛ, u bɛ nafolo min bɔ ka don diinɛ na, k'o ye pɛridi de ye, k'o ye tiɲɛni ye. Mais ninnu ɲumanw, olu bɛ min bɔ, u b'a miiri de ko a b'u surunya Ala la. Wa sɔlawati rasuli, ani Ala kira ka dugawu nata, k'a fɔ kira bɛ dugawu k'u ye. Ala i k'a dɔn, innaha, u b'o nafakati min bɔ, surunya don dɛ, n'o ye Ala kira ka dugawu ye u ye kɔni, qurubatun lahum, o ye surunya ye u la Ala la dɛrɛ. Sayudkhilihumullahu, Ala bɛna silamɛ ɲuman ninnu don a ka hinɛ na. I k'a dɔn Ala gafurun, Ala ye hinɛ yafa masa ye, masa min bɛ hinɛ. Naam. Wasabiquna, ani kɔɲɔɲabaa fɔlɔw, minnu ye fɔlɔfɔlɔw ye kabini hijirakɛlaw la, ali ansaru, ani mɔgɔ minnu n'olu tugur'u nɔfɛ ni baara ɲumankɛ ye, Ala jɛnna nin jamakulu in ma. Nin jamakulu in yɛrɛ bi jɛn Ala ma. Ala kɛn bɛ ka labɛn k'u ye alijinɛ na, bolili bɛ kɛ alijinɛ min sankanso jukɔrɔ baji kɛnɛw na. Alijinɛnadenw duminen don alijinɛ kɔnɔ yen badabada. Zalika alfawzu, o kunnanja in, walima zalika, o min filɛ nin ye, o de ye kunnanja ye, el azimu, min ye kunnanjaba ye. Wasabikuna la awwaluna, i k'a dɔn mɔgɔ fɔlɔ min ye mɔgɔw kɔn, minal muhajirina, kabini muhajirunaw na, minnu bɔra Makan ka taa Madinɛ, wal ansaru, ani Madinɛka minnu y'u bisimila, walezina ittabauhum, ani mɔgɔ minnu tugura ansaruw ni muhajirunaw na, bi ihsani, ni baara ɲuman ye, radiyallahu anhum, Ala yafar'u bɛɛ ma. O tuma na lezina tabauhum bi ihsan, k'o ye tabiunaw ko ye. Ɔ, dɔw ko tabiunaw de ko don, parce que kira ko ale ka sanga ani min dalen b'o kan, ani min dalen b'o kan, mana tabiunaw b'o la, tabiu tabiunaw b'o la. Mais n'a ko ni maa min tugur'u kɔ ni ɲumanya ye, k'o tɛ se ka kɛ tabiuna minnu fɔra kira fɛ ye, ko o ye fo ka taa diɲɛ wuli de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ tugur'u la ni ɲumanya ye, ko nin bɛɛ de ko don. Tuma na an bɛɛ bi ye o la, ni maa min tugur'u kɔ ni ɲumanya ye. Han, lezina tabauhum, mɔgɔ minnu tugur'u la bi ihsani, ni ɲumanya ye, ko o ye fo ka taa diɲɛ wuli de ye. Radiyallahu anhum, ko Ala yafara olu ma n'u ka ɲumankɛ ye. Waradu, wa u yɛrɛ jɛnna, anhu, Ala ma. U jɛnna Ala ma kɔrɔ ye di? Lahara ni Ala y'u sɔn k'u ka hɛrɛ jir'u la, Ala b'a fɔ a bɛɛ de, u b'a fɔ ko nin b'a bɔ ɛlɛ, an jɛnna yɛrɛ de, nin kana foyi fara nin kan. Tari i m'a faamu de. N'u y'u ka bonya ye Ala bolo, ee, u b'a fɔ Ala ka ɲi, an jɛn'i ma. Wa adda lahum jannatin, a kɛn bɛ ka alijinɛw de labɛn ka bila ninnu ɲɛ, tajiri tahtahal anharu, alijinɛ min ni kɔɲɛw bɛ boli a sankansow jukɔrɔ, khalidina, alijinɛnadenw duminen don, fiha, alijinɛ kɔnɔ, abadan, badabada de don koyi. Zalikal fawzu, aa, o kɔni ye kunnanja de ye, alazim, kunnanja min ka bon kunnanja bɛɛ. Ala k'an kunna diya na. Wa mimman, ani mɔgɔ wɛrɛw n'o bɛ aw kɛrɛfɛ, Madinɛkaw, kabini lara burusi kɔnɔ larabuw la, wa mimman hawlakum, ani min bɛ aw Madinɛkaw kɛrɛ ka bugudaw la yan, kabini burusi kɔnɔ larabuw la, nafigi jɛlenw don. Wa a bɛ Madinɛka yɛrɛw la fana, minnu dumina. Nafigiya jɛlen kan. Aa, nka e Muhamadu t'u dɔn, nka ne Ala, na'lamuhum, ne b'u bɛɛ dɔn. An bɛn'u ɲangata siɲɛ fila segin, an bɛn'u lasegin ni ka taa ɲangata ma alimin, ɲangata min ka gɛlɛn. I y'a ye, a ko cogo di? A ko wa arabu minnu filɛ, Madinɛkaw, a ka bugudala arabu ninnu, a k'a dɔn nafigiw b'u la dɛ, nafigiw b'u la. Wa Madinɛka yɛrɛw cɛla yan, nafigiw bɛ yan. Maradu ala nifaki, u c'est à dire u dumina yɛrɛ de nafigiya kan, u dumina nafigiya yɛrɛ jɛlen kan. La ta'lamuhum, a Muhamadu, nka e t'u dɔn. Nahnu na'lamuhum, anw ne Ala b'u dɔn. Sanu'azibuhum marratayni, an bɛn'u ɲangata siɲɛ fila diɲɛ na yan, an bɛn'u malo k'u lebu, an bɛna dɔw d'i ma i k'u fa, an bɛna dɔw ɲɛnama minɛ i ye yan diɲɛ na yan, wa lahara fana an bɛ t'u kɛru jahanamɛ kɔnɔ. Summa, diɲɛ ɲangata kɔfɛ, yuraduna, Ala bɛn'u lasegin lahara, ila azabin, ni ka taa ɲangata la, azimin, ɲangata min ka bon. Ala kana an y'a la. Naam. Wa akharuna, a ko dɔwɛrɛw bɛ yen, itarafu, olu kɔni ye jɔzɔnna kɛ n'u ka wale jugu kɛ ye. A u ye ɲuman ɲaami, dɔ wɛrɛ kun seyian, ɲuman ɲaami juguman na. U ye ɲuman ni juguman ɲaami sabu hɔn. Naam. Asallahu, a mɛn o mɛn, Ala, Ala bɛ se ka tuubi olu kan. I k'a dɔn Ala yafa masa don, rahimun, hinɛ masa don. Ɔ, o tuma na a k'u ma wa akharuna, a ko jamakulu wɛrɛ bɛ ninnu bɛɛ la, e itarafu bi zunubihim, olu jɔra u ka jurumu na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni na, ne ma se ka taa, fɛn ma ne bali dɛ, nka ne yɛrɛ de n saliyara, walima nin ko in min tɛ se ka dɔrura tɛ quoi, ne kɔni ma taa de. U jɔr'o la quoi. O tuma na Ala ko cogo di? A ko khalatu amalan salihan, u ye baara ɲuman dɔ de ɲaami, wa akhiru seyi'an, akhara seyi'a, tɔ kelen kelen man ɲi, kelen ka ɲi. A fila ɲaamina, ɲuman ni juguman don. Ɲuman ye mun ye? Jihadikɛla kɔrɔw don, u y'u si bɛɛ kɛ ka jihadi kɛ Alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam. Ɔ, nin kelen ye min y'u dan, o tuma na u ye juguman ɲaami ɲuman na. O tuma na Ala ko ko min kɛra sa, asallahu an yatuba alayhim, a se bɛ Ala ye, Ala ka nin yafa u ye, sabu u ye ɲuman kɔrɔw kɛ. Inna Allaha ghafurun rahimun, Ala ye yafa masa ye, hinɛ masa don. Ala ka yafa ma, Ala ka hinɛ an na. Naam. Muhamadu, minɛni kɛ u ka nafolo la, sadakati la, i k'u saniya ni k'u jɛya ni o nafolo ninnu ye ka b'u jurumu na. I ka dugawu k'u ye. I k'a dɔn e ka dugawu, o ye hinɛba ye u ye. I k'a dɔn Ala, Ala ye mɛnni masa ye, alimun, masa dɔnnibaaba. Khuz, minɛni kɛ Muhamadu, min amwalihim, silamɛw ka nafolo la, sɔdakatan, sadakati la. Nin ye jaga faridayali de ye, ka jaga faridaya silamɛw kan. Mana o aya de ye nin, khuzu min amwalihim sɔdakatan, silamɛw ka nafolo la sadakati minɛ na, tutahiruhum wa tuzakihim biha, i b'u saniya ni o ye ka b'u ka jurumu na, k'u ko ka jɛ ni o nafolo in ye, ka bɔ nafolo yɛrɛ ɲinini namara minnu kɛra a la, ko fitinini minnu donna a na ni nafolotigi yɛrɛ ka dabɔnkama tɛ, o jurumu misɛnninw ni fɛnw. Ni jaga bɔra, a bɛ jaga bɔla jurumu yafa, a b'i ka nafolo saniya. O tuma na Ala ko ko a ka sarakati minɛ u ka nafolo la, a b'u saniya ni min ye ni k'u jɛya n'a ye. O kɔfɛ fana, wasalli alayhi, Muhamadu, i ka dugawu kɛ jagabɔla ɲumanw ye. Inna salataka, i k'a dɔn e ka dugawu, sakanun lahum, o ye hinɛba ye u ye, hakilisigi ye u ye, wa kubulu don, n'i y'a kɛ ne Ala b'a minɛ. Naam, i k'a dɔn Ala ye mɛnni masa ye, dɔnni masa don. A f'u m'a dɔn wa k'a fɔ Ala tigitigi, Ala min filɛ, Ala bi tuubi minɛ dɛ ka bɔ a ka jɔnw ma, wa Ala bi sarakatiw minɛ. I k'a dɔn Ala, Ala tigitigi, ale de ye tuubi masa ye, rahimu, masa min bɛ hinɛ. Ala de bɛ tuubi minɛ mini ibadihi ani ibadihi, ka bɔ a ka jɔn ma. Ni jɔn tuubira ka segin kɔ ka nimisa kɛlen la, ka layidu di n ti nin kɛ kun, i ye min kɛ k'i labɛn, i ye min tiɲɛ o dilali fɛ, kana siga ko Ala ye tuubi masa ye, Ala bɛ tuubi minɛ. Ɔhɔn, wa yakuzu sadakati, a bɛ sarakatiw fana minɛ. Wa i k'a dɔn Ala wa tuubi masa don, hinɛ masa don. Na Muhamadu, a fɔ a ye baara kɛ min mana ja, Ala bɛna a ka baara ye, Ala kira bɛna a ka baara ye, muminuw bɛna a ka baara ye. Wa mɛn o mɛn, aw bɛna segin nin kana ko dogolen dɔnbaa ma ani ko bangenen. Ala bɛna aw bɛɛ kunnafoni o fɛn na sini aw kun kɛra taamaluna, a bɛ min baara. I y'a ye cogo di? O tuma na Ala ye nin de fɔ sa. A ko cogo di? A ko a ye baara kɛ. Muhamadu, a f'u ye k'u ka baara kɛ. N'u ye baara kɛ, fasayarallahu amalakum, Ala bɛna a ka baara ye, wa rasuluhu, Ala kira bɛna a ka baara ye, wal muminuna, muminuw bɛna a ka baara ye. O tuma na ni baara kɛra dɔrɔn, Ala b'a ye. O ye kuma fɔcogo de ye quoi, sinon Ala b'a dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ. Tuma na Ala kira bɛna tiɲɛtigi dɔn, sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔw cɛ la, k'a dɔn ninnu b'u sɛbɛ la, ninnu t'u sɛbɛ la. Comme adamaden tɛ gundo dɔn, a fɔcogo ko don, adamaden tɛ gundo dɔn, mais adamaden bɛ kɛlen dɔn. O tuma na pour que ka nafigi ni fɛnw bɔ ɲɔgɔn na, a tɛ se wahayu ka jigin e kan bilen, e silamɛ kan. Ni Ala bɛn'u dɔn u ka baara fɛ, kira bɛn'u dɔn u ka baara fɛ, a yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn dɔn a ka baara fɛ. A bɛna nafigi dɔn a cɛ la ka sɔrɔ wahayu ma jigin, a bɛna kafiri dɔn a cɛ la ka sɔrɔ wahayu ma jigin. O tuma na nin aya in y'a bɛɛ de bɔ ko an ka baara kɛ dɔrɔn, ko baara de bɛna tiɲɛ jira. Naam, wasa wa a bɛna segin fana ko ila alimil ghaibi, ka na ko dogolen dɔnbaa ma yɔrɔ la, Ala min bɛ ko dogolen dɔn, a bɛna segin o de ma. O wa shahadati, ani Ala min bɛ seereya dɔn, a bɛna segin o Ala in de ma. Nka Ala bɛna aw bɛɛ kunnafoni kelen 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 kelen. Nin ye kira n'a ka mɔgɔw ye, nin ye an yɛrɛw ye fo ka taa diɲɛ wuli. Ala bɛna an bɛɛ de kunnafoni kelen kelen, bima kuntum ta'amaluna, a tun bɛ min kɛ gundo la, a ye min fɔ, a ye min kɛ. Lahara, Ala bɛ bɛɛ ta don i tulo la k'a bataki d'i ma diɲɛ bɛɛ ɲɛna, ko kow bɛ da kɛnɛ kan. Naam, wa akharuna, a ko dɔwɛrɛw bɛ yen minnu ma sɔn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la, murujawuna, olu bɛ makɔnɔni kɛ o Ala ka yamaru la, imma Ala k'u ɲangata, walima Ala ka yafa u ma yɛrɛ. Nka Ala sa, Ala ye dɔnni masa ye, hakimun, Ala ye kiri ɲumantigi ye. O kɔrɔ ye ko dɔw kɔni bɛ yen, olu ka ko murujiuna, murujawuna, olu sumayalen don, olu ka ko bi bila ten fɔlɔ li amurilahi, ka Ala ka yamaru kɔnɔ. Wa k'o ye cɛ damadɔ ye minnu ye Baduru kɛlɛ kɛ, mais nin kɛlɛ in na, u ma sɔn ka taa. Ɔ, ko olu ka ko bi bila ka Ala kɔnɔ. O kɔrɔ ye ko wahayu ma jigin kira kan k'o ɲɛfɔ kira ye fɔlɔ. Olu ka ko bɛ yen fɔlɔ. Murjawna, olu ka ko bilalen bɛ li amrillahi, ka Ala ka yamaru kɔnɔ. Mana imma yu'azzibuhum, imma Ala k'u ɲangata, wa imma yatubu alayhim, walima Ala ka yafu ma. Wa wallahu alimun hakimun, Ala ye dɔnni masa ye, kiri ɲumantigi don. Naam. Walazina, ani mɔgɔ minnu n'olu ye minɛni kɛ misiri la tɔɔrɔ ɲini kama, ani kafiriya, ani farali ɲini muminiw ni ɲɔgɔn cɛ, ani sigi ka n kɔnɔ, ni maa min ye Ala kɛlɛ a n'a ka kira ka kɔn o ɲɛ, wala yahalifunna, olu b'u kalen kun k'olu ma foyi ɲini fɔ ɲuman kɛ misiri in jɔli la. N'i k'a dɔn Ala, Ala bɛ seereya k'a fɔ mɔgɔ ninnu n kalenna kazibuna, nkalontigɛlaw don. I y'a ye han? Tɔyib, tɔyib, allez-y. La taqum, Muhamadu, e kana jɔ nin misiri in kɔnɔ fiyewu. Kana lamasi lamasijudun, n kalenna misiri min n'a ju tigɛra Ala ɲɛsiranɲɛ kan kabini a jɔ don, o de ka kan dɛ, e Muhamadu ka jɔ o misiri in kɔnɔ. Cɛw bɛ misiri in kɔnɔ yen, olu b'a ɲini k'u ka saniya. I k'a dɔn Ala, Ala bɛ saniya ɲininaw fɛ, Ala bɛ mɔgɔ saniyalenw fɛ. Walezina takazu masijida masijidan diraran, minnu ye misiri jɔ tɔɔrɔ ɲini kama silamɛw ye, o ko cɛ 12 de kun don, nafigi cɛ 12. Dɔw ye misiri jɔ min kɛ, kira taara seli o la. Tuma na u ko k'u yɛrɛ ka misiri dɔ jɔ u yɛrɛ ye. Ɔ, tuma min na n'u ye misiri in jɔ n'a banna, u nana fɔ kira ye ko a ka taa u seli. O y'a sɔrɔ kira labɛnnen don, a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ dɔ la. Kira k'u ma ni Ala sɔnna, n'a segira, a bɛ t'u seli. Ɔ, kira segintɔ surunyalen u ka yɔrɔ la, u taara kira nɔfɛ ko a ka na misiri in seli. Mɛ o y'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen, Abu Amir, ale ye donna yahudiyaya la ka tila ka b'o la ka kɛ kerecɛn ye. Bɔn, kira nana ale sɔrɔ Madinɛ ye. Ɔ, Abu Amir ko a ma ko a kɛlen bɛ ka mun namara ko kɛ tan? Kira ko ale bɛ Ibrahima de ka sira kan, hanifa. A ko kira ma k'o ye Ibrahima ka sira yɛlɛmɛ. Kira ko ale ma Ibrahima ka sira yɛlɛmɛ, ko nin de ye Ibrahima ka sira jɛlen ye. U ye kumaw sama min kɛ, a ko kira ma, a ko walahi, fo ka taa za, n'i ye maa o maa sɔrɔ min b'i kɛlɛ, n bɛ fara o kan. A ye gazuwa caman kɛ contre kira sallallahu alaihi wasallam, ka tila ka taa Rɔmu ko a bɛ taa kɛlɛkɛdenw ɲini ka na kira kɛlɛ. O tuma na a ye ci bila nin cɛ 12 in de ma k'u ka misiri in jɔ k'a labɛn. O tuma na pour que u ka se ka silamɛw sɔrɔ k'u kɔ don ɲɔgɔn ma, k'u kɔ don kira yɛrɛ ma, tariw n'u ka jama sɔrɔ a dan ma, mɔgɔ minnu ye kira kɛlɛ ka kɔrɔ, tari a na kɛ olu bisimila yɔrɔ ye. A b'o de fɔ, elezina takazu masijidan diraran, minnu ye misiri jɔ tɔɔrɔ ɲini kama, wa kufran, ani kafiriya kama, wa tafrikan bainal muminina, ani ka muminw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Olu ka misiri in na, u kun tɛ taa Kuba misiri la. Mɔgɔ minnu bɛ taa yen ko aw ye nafigiw de ye, aw bɛ misiri to a kɔrɔ yan, ko a bɛ taa fo yen fɛ misiri la. O tuma na ko f'u ka na olu ka misiri de la. Bɔn, nin yɔrɔ in na, Seydina Ali bɛ fɛn caman fɔ misiri jɔli yɛrɛ. sariti la misiri ka interdit pewu misiri kana jɔ misiri dɔ kibalu la misiriw kana surunya ɲɔgɔn na ɲɛ si ka jɛya bon n'u y'u ka misiri jɔ wa tafirikan bainal muminina ka muminiw fara dɔw bɛ seli olu ka misiriw la dɔw bɛ taa seli kuba misiri la wa irsadan ani ka makɔnɔni kɛ tarakuban liman haraba allaha wa rasulahu min qabl parce que u bɛ ka eh, abu amiri kɔnɔ ni o nana o bɛna far'u kan u ka kan ka alakira kɛlɛ cogo min na mana irsadan de kɔrɔ ye ka kɔnɔni kɛ mursidu mɔgɔ min nan'i jɔ ka sira lajɛ ni maa bɛ na walima ni fɛn bɛ na o tuma na o de ye irisadu ye o tuma labil mirsad i ma bɛ dɛnyɔrɔ la k'a jɔnw lajɛ o tuma na u kɛlen bɛ k'u sigi k'u dɛn sa ka mɔgɔw kɔnɔ minnu ye ala n'a ka kira kɛlɛ min kabulu kabini fɔlɔ n'o ye cɛ in ye sa a ye ahan abu amir a ye kira kɛlɛ ka fɔ ka taa gazuwa kɛnɛ kan ka bamuru ta ka kɛlɛ kɛ yɛrɛ yɛrɛ kɛlɛ caman na a bɛ madinɛ kɔnɔna na ka tila ka wuli sisan ka taa a bɛ taa kɛlɛ kɛlɛkɛlaw cɛ ka na ka na kira kɛlɛ naam wala yahalifunna misirijɔla ninnu minnu kalew in aradna illa alhusna ko an ma foyi ɲini ɲɛni kɔ o tuma na misiri ti jɔ wa misiri tɛ ala ka so ya o tuma na anw y'a jɔ min kama nɛnɛba mana bɔ don min na maakɔrɔba si tɛ se ka misiri in sɔrɔ olu bɛ seli anw fɛ yan o tuma na o kɔ tɛmɛnen kɔ mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yan n'u tɛ se ka taama ka taa seli misiri la yen fɛ olu bɛ seli yan an m'a jɔ dɔwɛrɛ kama o kɔ an y'a fɔ kira ye kira yɛrɛ jɛnna n'a ye o tuma na anw y'an dama ko kura wɛrɛ kɛ yan nafigi minɛ man di dɛ dalilu de b'a gosi ko wala yahalifanna u bɛn'u kalew in aradna illa alhusna ko an ma foyi ɲini ɲɛni kɔ an ye misiri de jɔ ko nka walahi ala bi seereya nin kalenni n'a ta bɛɛ innahum lakazibuna nkalontigɛlaw don misiri ma jɔ ala kama a ma jɔ kira kama a jɔra silamɛya yɛrɛ de contre la naam la taqum fihi abadan ko e kana jɔ ka seli misiri in kɔnɔ abada parce que u nana kira nɔfɛ o y'a sɔrɔ kira ye layidu d'u ma kira ko k'u ka na n'a ka fini ye pour que a ka taa misiri in seli u taalen kira ka fini ta yanni kira ka fini don jibirila de nana ka sɔrɔ ka na nin fɔ a ye k'a kana taa o tuma na misiri min kabini a jubɔ don jɔra ala ɲɛsiranɲɛ kan kabini a jubɔ don fɔlɔ aa muhamadu e ka kan ni o o misiri selili de ye cɛw bɛ misiri in kɔnɔ yen aa olu bɛ fɛ ka saniya dɛrɛ ka bɔ nafigiya ni kafiriya bɛɛ la wa ala tɛ maa si fɛ maa sanimanw kɔ naam afaman a fɔ mɔgɔ min sa n'o y'a ka jɔlifɛn jɔ ala ɲɛsiranɲɛ kan ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ ani diɲɛ ɲini o de hɛrɛ ka bon tari mɔgɔ de ta ka ɲi wa min y'a ka misiri jɔ min y'a ka misiri jɔ tindinkun kan tindin min bɛ firi tindin tilala ka firi ni misiri in yɛrɛ ye janɛmɛ yɛrɛ tasuma kɔnɔ wa i k'a dɔn ala ala ti tɔɲɔli jama kanda ala kana an k'a ye naam mana ala ko sa faman asasa bunyanahu ala taqwa min allahi a fɔ maa min y'a ka misiri jɔ ala ɲɛsiranɲɛ kan wa ridwanan ani ala ka diɲɛ ɲinini kan o de hɛrɛ ka bon wa am man asasa bunyanahu ou bien mɔgɔ min y'a ka misiri jɔ ala shafa jurufin o tuma na jurufu ɛɛ shafa jurufu jurufu yɛrɛ arabukan kɔrɔ de ye i n'a fɔ sisan ni ji bolila ni sanji nana a bɛ dugukolo de tigɛ a bɛ kɛrɛ tigɛ o tuma na tindi jɔlen bi to jurufin de kɔrɔ ye ji ka nɔ bilalen a bɛ ye badaw de la kosɛbɛ batɔgɔw bi yanga ni i yɛlɛla a kan n'ala ma far'i kan a bɛ firi n'i ye hali n'i ma yɛlɛ a kan ji y'a tigɛli min kɛ jukɔrɔ a laban bɛ firi O tuma na jurufin de ye ji yɛrɛ bolili k'a tigɛ, ji ka nɔ tigɛlen ye. Ni maa min y'a ka so jɔ o kan harin, min bɛna firi, min bɛna firi, ahan, i y'a dɔn o kɔni o ti jɔ bilen o. Ahan, fanhara bihi, o tuma na wa jɔlen in fana binna n'a tigi ye fana, ila nari jahan fi nari jahannama, tasuma jahanamɛ tasuma kɔnɔ. O tuma na ala kana ala k'an kisi. Ɔ, nin ye misiri n'a tigiw taalen ye jahanamɛ kɔnɔ. Ɔ, o tuma na an ka misiriw, n'i y'u lajɛ, misiri 100 000 b'an fɛ yan, masiji dirari ka fisa a bɛɛ ye. A ma jɔ ala kama, a ma jɔ kira kama, a ma jɔ silamɛw bɛnni kama. Kuranɛ y'a seere ye, alikuran shahid. Ko in ma nɔgɔn. Naam, aa, ala ti tɔɲɔni kɛ jama si kan da. Ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye. Naam, u ka so in kɔni ma wuli, u ka jɔfɛn in ma wuli. O jɔfɛn min ko don, n'u y'o jɔ, rebatan, o sigalama don o dusukun na, ila an taqatta qulubuhum, f'u dusukun ka tigɛ. I k'a dɔn ala, ala ye dɔnni masa ye, hakimun, ala ka kiiri cɛ ka ɲi. I y'a ye sa, la yazalu bunyanuhum lezi banaw ribatan, k'u ka jɔfɛn ma wuli fiyewu, hali bi a kelen bɛ siga ye u dusukun na, a kɛn bɛ siga ye ko nin ye mun ye? Ala ka so k'o ci, ka ala ka so jeni. Parce que kira ye yamaru di k'u ka taa ci. U taara misiri in ci ka tasuma mɛnɛ ka don a la k'a bɛɛ jeni k'a ban. Kira y'u yamaru k'u ka taa fɛn toliw fili a kɔnɔ, sogo, fɛn o fɛn mana sa, jufa sogow, u bɛ taa bɛɛ fili misiri in de kɔnɔ. Ko depuis o kɔni kɛra dɛ, ko ka la yazalu bunyanuhum lezi banaw ribatan fi qulubihim, c'est à dire k'u dusukun ma wuli fiyewu, a bɛ k'a ka siga. Mɔgɔ ka misiri yɛrɛ ci, ala ka so. O ye tafsiri fankelen ye. Tafsiri fankelen ko ko u ka so in cili de ma wuli, n'o dusukasi sɔnja kɛn bɛ k'u dusukun datugu, o mɔnɛ n'o sɔnja de b'u dusukun na, ila an taqatta qulubuhum, f'u dusukun in ka tigɛ tigɛ ka sa, c'est à dire f'u ni ka tigɛ de, a dekun b'u la k'an ka misiri ci, ko a ma se ka bɛn u ni ma fiyewu. I k'a dɔn ala, ala de ye dɔnni masa ye, hakimu na, a ka kiiri cɛ ka ɲi. Naam.